Lemanaw an bɛ aw fo ka kɔɲɔ da ka don o don timinadiya kosɔn aw n'u tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ Lead Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoniya k'aw ma k'aw dan sigi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaruw kumabaw la an bɛna kuma lakanabaliya taabolo dɔw kan Bandiagara mara la ka fara kɔlɔlɔ minnu bɛ lakanabaliya kan ka ɲɛsin sirakan taama fana lahalaw ma. Mali kɔnɔna na an bɛna seereya dɔw sɔrɔ nin taabolow kan. Dɛmɛ dɔw fana taara ka ɲɛsin Sugunikura mɔgɔ kasaraliw ma tasuma fɛ. Dɔgɔkun laban ninnu na an bɛna o laseli dɔw fana sɔrɔ ni kibaruw kɔnɔ. Lemanaw ka aw fo ko kura ko aw dan se an ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Lakanabaliya sira kan Bandiagara waati laban ninnu na dugu caman bɛ yen nɔ minnu ye gɛlɛyaw sɔrɔ. Jatigɛwalekɛlaw nana bi dugu caman kan Bandiagara mara yɔrɔ dɔw la. I b'a ye k'a fɔ ko sigidala mɔgɔ caman ni tora ko ninnu na. Mɔgɔ caman bolofɛnw tiɲɛna wa min bɛ tali kɛ bagan fana caman taara ka taa ni olu ye. Jatigɛwalekɛlaw ye nin mɔgɔ faga binganni kɛ ka ɲɛsin sigidala mɔgɔw ma minnu ni u ma min u ma bɔn. I b'a ye k'a fɔ ko Kɛnjɛ ale ye dugu dɔ ye min ye kasara ninnu sɔrɔ. An ye seereya dɔ sɔrɔ o dugu kɔnɔ ka ɲɛsin nin kɛwale ninnu dɔw ma. An k'olu lamɛn nin kumakanw na. Mɔgɔ nana kun sɔgɔmada sɔgɔma joona vers 8 heures u nana u ye marifaciw daminɛ donc mɔgɔw siranna maakɔrɔba ni denmisɛnninw mɔgɔw bɛɛ bolila u yɛlɛla dugu yɛrɛ sanfɛ ka bitigi dɔw bɛ yen ka mɔgɔw ka minɛnw ta ka tigaw ni fɛnw ta bitigiw kɔnɔ donc u ye balofɛnw ta duguma yɛrɛ bitigi dɔw tun bɛ duguma u y'a ci yɛrɛ u y'a da bɛɛ kari fɛn fɛn b'a kɔnɔ u y'a bɛɛ cɛ donc ka tasuma dɔ yɔrɔ dɔ la donc u y'an ka sato yɛrɛ ji kun bɛ yen o sato yɛrɛ ci donc gɛlɛya yɛrɛ de bɛ sisan gɛlɛya yɛrɛ de bɛ yen a kun ye min kɔni vraiment an kɔni t'a dɔn an kɔni u nana sɔgɔma joona u nana u kan kan donc bɛɛ b'i yɛrɛ ɲinina insécurité yɛrɛ de b'an kan quoi jamana in yɛrɛ de vraiment ça ne va pas an mago bɛ sécurité yɛrɛ de la o ko ye o ye tiɲɛni kɔni kɛ mɔgɔ saba de tora mais olu ma dɔn fɔlɔ bon faamaw an mago bɛ dɛmɛ de la an mago bɛ dɛmɛ la a fɔr'u ɲɛna tuma bɛɛ an kɔni bɛ wele tuma bɛɛ an mago bɛ dɛmɛ de la welekan b'an bolo faamaw k'a lajɛ ka jamana in basigilen tɛ u k'a lajɛ ka jamana in sécuriser vraiment mɔgɔ sɛgɛnnen don mɔgɔ tɔɔrɔlen don donc samiya yɛrɛ sera sɛnɛko kɔni bɛ sisan tɛ kɔni mɔgɔ bɛ siran kɔfɛ lakanabaliya kelen ninnu sira ninnu kan i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛwalekɛla ninnu ye kibaruw di k'a fɔ k'u bɛna Bamakɔ dondaw ni a bɔdaw bɛɛ lajɛlen sɔgɔ ka mɔgɔw bali ka u ka taa ni ka seginw kɛ o siratigɛ ninnu na dɔgɔkun laban ninnu u ye bolimafɛn caman mɔgɔ tamawulu kɛrɛnkɛrɛnnenya ka olu caman jeni Bamakɔ ni Segu ni ɲɔgɔn cɛ kɔni tiɲɛni bonyana kosɛbɛ a kɛra sababu ye ni duguta yɛrɛ b'a la ka siran b'a la ka mɔgɔw minɛ kosɛbɛ janko mobilitigiw a bɛ kɔnpanyi tanbɔɲɔgɔnko bɔ minnu ye u ka baaraw sen na sumaya kosɛbɛ dugutalaw fana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka sababu kɛ ni waliya ninnu ye sabula mɔgɔw sirannen don u t'a dɔn ni u ye duguta sira ninnu ta a bɛna kɛ cogo di an ye seereya dɔw sɔrɔ Bamakɔ mobilita yɔrɔ dɔ la an k'o seereyaw lamɛn nin kumakanw na. Ibrahima Kone ne ye locataire ye Sikaso place la bon alhamdulillah an ka moriba kɔni na cɛna cɛni kɔni ma se olu ma cɛni kɔni donna karitigiw mais a kɛla sababu ye bi an ka mobili bon caman bɔra la bi hali ni dɔnni d'o kunna bon hali ni ko ka taa u b'a fɔ non sira man ɲi bon a kɛla sababu ye bi caman bɛ yen dɔnni d'o kunna donc o ma se ka na sira gɛlɛya bolo kan bon an bɛ se ka min kɔni fɔ jamana marabagaw bi hali mobili bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan donc u b'a fara ɲɔgɔn kan donc ja escorte ka taa parce que an bɛ ka taa seliba de fɛ mɔgɔ mako bɛ va-et-vient de la. Ne tɔgɔ Sori Kasan Bara. Bon gɛlɛya min b'anw kan mobili jeni in de ye bɛɛ b'a dɔn jamana in kɔnɔ mobili transport bɛ cogo min na an ka mobili bɛ ka jɛn o kɔrɔ gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ. Tile fila na don o yɛrɛ an ka mobili min jɛnna mobili 7 mais compagnie kelenw tɛ quoi. Clientèle ka ɲi mais nin gɛlɛya nin de bɛ yen obstacle min bɛ sira la o gɛlɛya de bɛ yen. An bɛ wele k'a min se jamana mɔgɔw ma hali bi an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan jamana olu kelen tɛ an bɛɛ don quoi an bɛɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan. Bon jɔrɔnako b'an na parce que siran ka gɛlɛn fɔlɔ an tun bɛ bɔ Faya fɛ mais sisan an bɛ taa Kulukoro de fɛ dɔ faralen jɛnya de kan an kɔni b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɔgɔya don ko in na an bɛɛ siralen don non n b'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka wuli k'i jɔ ka dɛmɛ kɛ ni seko ye min ye ka ca Ala fɛ a bɛ nɔgɔya wa an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɔgɔya.
vraiment a gɛlɛya sanga baara ma parce que a y'an ka mobili bali mobili tɛ taa vasi la o ye kelen minnu cherchelen jɔmɛ ni commerçant ka donni ye u sen tɛ ka taa k'a sabu kɛ mobili jeni n'i ye waliminɛ ta n'e taala n'a ye n'u ye tasuma don a la commerçant filɛ na a tɛ jan ka nafolo kɔ dɛ a b'a jira carrément i b'a sara o gɛlɛyaba b'an ka bi yɛrɛ de ɲɔnɔ anw dɔw kɔni bɛ taa moti o tɛ se ka taa cogo si la n'o ma tɛmɛ segu fɛ bɛɛ dun bɛ segu sira bilama dɔn samedi u ye nin gari in kelen natɔ la u ye tasuma don la k'o jeni n'o ye heure juru ye client tɛ sɔn ka taa o ɲa min i bɛ taa voyage la e ɲɛ b'a la mobili b'a la e y'u bɔ ka taa min an kɔni bɛ min ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ u bɛ fɛɛrɛ ka sira in na sira bɛ se ka libéré cogo min lafiya bɛ se ka na jamana in kɔnɔ nka maa yɛrɛ fana b'o kɛ ni sɔn nɔgɔya ye ani dusu ɲamajɔ ka o kɔfɛ ni waati laban ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko Sugunikura jɛnina Bamako yan nɔ sugu in fan caman jɛnina mɔgɔ caman bolofɛnw tiɲɛna kasara kɔni ye mɔgɔw ka jagokɛminɛnw sɔrɔ nka mɔgɔ ni ma to a ko da fɛ kasara ye minnu sɔrɔ dɛmɛ dɔw taara ka ɲɛsin u ma mɔgɔ ŋɛni ɲumantigi caman bɛ yen nɔ olu ye dɛmɛw lase u ma o dɛmɛw farala ɲɔgɔn kan ni ka bila chambre de commerce d'industrie du Mali ka bolo kan o fana ka ɲɛmɔgɔso min bɛ Bamako kunna u ye dɛmɛ ninnu bila olu ka bolo kan ni ka dɛmɛ ninnu tila ka di mɔgɔw ma kulu min sigira ka se ka ko ɲɛnabɔ o ɲɛmɔgɔ ye Cheikh Umar Sako ye ale ye min fɔ an ye dɛmɛ ninnu di cogo kan an k'o lamɛn kumakanw na. Kasara kɛlen donc mairie d'état ye sugu ye mairie ye recensement de kɛ mairie ye recensement kɛ 3619 kasara sera olu de ma donc o recensement kɛlen état ye dɛmɛ min kɛ donc a fɔra k'a fɔ ko chambre de commerce ka o dɛmɛ in tila 3619 ni ɲɔgɔn tɛ o 3619 i b'a sɔrɔ locataire b'a la sous locataire b'a la dépendant b'a la dépendant minnu bɛna u ka minɛnw bila ka taa donc u ka minɛnw jɛnina dɔ ta ye butigi ye donc mais mɔgɔ wɛrɛ b'a kɔnɔ location fana na donc u bɛɛ ka minɛn jɛnina donc commission min sigira commission ye hakili jagabɔ kɛ comme quoi locataire u ka quantité ka caya ka tɛmɛ sous locataire ta kan sous locataire fana ka quantité ka caya ka tɛmɛ dépendant ta kan donc tilali a bɛ ka kɛ ten tɔ tilali fana a organisé don très bien parce que association minnu bɛ sugu la n'u bɛ sugu mɔgɔw bɛɛ dɔn o association bɛɛ représenté b'a kɔnɔna na jeunesse fana o fana représenté b'a la organisation dɔ fana bɛ fɔ ko femme battante olu fana bɛ a kɔnɔna na donc mairie du district minnu bɛ taa salen yɛrɛ minɛ sugu la n'u bɛ sugu mɔgɔw bɛɛ dɔn olu représenté b'a a kɔnɔna na donc an ye tilali in daminɛ wɛnzan na an ye tile 3 kɛ yen malheureusement que o y'a sɔrɔ compétition jɔlen don donc compétition daminɛlen wɛnzan mɔgɔw y'a ko a tilali se ka kɛ yen ka olu ka compétition to sen na donc an labanna ka yɛlɛma district la kɔni a bɛ ka taa donc vraiment sisan kɔni comme a baara in a sera yɔrɔ dɔ la ça nécessite beaucoup de frais on profite de la chambre de commerce fo parce que chambre de commerce frais fɛn bɛ ka kɛ sisan chambre de commerce de bɛ ka bɛɛ ta commission mɔgɔ minnu bɛ na u ka fɛɛrɛw fɛn bɛ ka kɛ transport a fɛn bɛɛ chambre de commerce de bɛ ka i jɔ n'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen donc an bɛ chambre de commerce fo o la donc sisan kɔni a mɛnna sen na bi ye a tile 9nan ye an ye date butoir dɔ di comme quoi vendredi prochain vraiment mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ kɛ hakɛya la i kana o ta o ye commission ka décision de donc an bɛ don min na komi bi André an b'o bolo de kan. O ma gɛlɛya sɔrɔ baara in na. An ma gɛlɛyaba sɔrɔ parce que jagokɛlaw an ye ɲɔgɔn faamuya association fana ye ɲɔgɔn faamuya an bɛ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kan kelen fɔ gɛlɛya ni minnu b'a la i b'a dɔn adamaden ko tɛ i n'a fɔ ala ko adamaden ko si tɛ dafa ɲinɛ bɛ se ka kɛ dɔw kɔ tuma dɔ la donc ka sɔrɔ u bɛ sugu kɔnɔ donc ɲinɛ kɛra minnu kɔ u nan'u yɛrɛ signalé donc an bɛ k'olu fana recenser n'olu ka recensement banna n'ala sɔnna olu fana bɛ ta en compte o gɛlɛya ni dɔrɔn de sɔrɔ sinon k'a fɔ k'an ye gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ an ma gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ a la. I ko juma nata ye k'o ye a ka waati dan ye i bɛ se ka welekan jumɛn lase jagokɛlaw ma o sira kan. An b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni jamana kɔni hinɛ nana donc ka fɛn d'a ma dɔgɔ ni caya tɛ quoi ŋaniya yɛrɛ min kɛra an b'o de jateminɛ quoi ko ba fara cogo cogo ni san nana a place bɛ yen donc hali milliardaire ni dɔrɔmɛ 1 dir'e ma ko nin minɛ i kana o minɛ o ye bonya de ye quoi an b'a ɲini tiɲɛli donna minnu kan u kana u ka dɔrɔmɛ 1 ninnu minɛ ka jamana ka bonya segin a ma yanni date butoir. Jagokɛlaw ka tɔn min fana bɛ wele ko Sena Mali ale fana ye dɛmɛ dɔw di Sugunikura mɔgɔw kasaralen ninnu ma tasuma fɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw ŋaniyaɲumantigiw ye dɛmɛ minnu di tɔn in ma ni o ye Sena Mali ye collectif national des acteurs de marché du Mali o dɛmɛ di ninnu fana baaraw daminɛna a daminɛ hukumu kɔnɔna na balofɛn caman ani fo ka taa se balofɛnw suguya caman bɛ a ko la minnu dira u ma ka jira k'a fɔ ko kɔni kuma cayara nka n'a ta bɛɛ jagokɛlaw ka tɔn in ɲɛmɔgɔ n'o ye Ablaye Sise ale ye min fɔ an ye dɛmɛ di ninnu daminɛnen kɔfɛ an ko lamɛn kumakanw na.
Lebanon de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la kibaruw farila Lebanon de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la an bɛ y'aw fo a ka don o don timinandiya la k'a fɔ ko Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na